an ka cɛkɔrɔba ani ala teri ni ala jɔn Sheikh Imam Mahmud Diko a bɛ dakuru ɲɛ kelen lase a kanubaw ma bi ala barikada la ani ala tanna alhamdulilahi bi y'a tile naani ye optimisation baaraw la ala bilala bi an bɛna taa hôtel la donc an karamɔgɔ i bɛ mun fɔ i denw ni mɔdenw ye bi. bismillahi rahmani rahim alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ببركة عليه على فوق على ومنا أسميني جونين بيداو كبركة ديك لا يتسكى بركة دك سادانا كألفو كفلك ألفو ببرم بلد الانفو مليم به أجانا مسوا دمسني ما كربا ببفو الحمد لله برجو كوي كبروني نوفه مسامي مسيوري عليه الإسلام ونم برا مللا كتفود بين كتلتان دروك فرق الله نسيبها كان تو يروينا ويللا هو ينجمنا نمو أبافك هي نغفر بلد لينك ولو كنكو كونه كان تو أيرو لا يمكن نايا نكو مغو كجله وكاتو غتاسو نغا دمباي نغا بالموي أيوة نانجي نغوي نمبرا يني على صونا نانايا مورا فراكلي دي لا فونغا سيسو نتارا مليلا يانغا ويني ويلي شنو فلو نغوكا سابلي شنو فلانا نغوكا سابلي شنو سابانا نغو باشيتي نيامي نغو منا الحمد لله أن يدوم فوانغا كان كان دوم منا الحمد لله نبا في مليون كان فندو فامو باسكو فندو بي afo kuma asira bafo kala ken shire ne ala ba donc temenere kunka sigatala aba donc temen malion ka sigatala mami mbe an ga jamana janfa o tisaka ken ne alhamdulillah ne be mali janfa kam soro alhamdulillah kam nyini kata yoro me alhamdulillah ne be mali de la ala e fon fendia nya be soro mali de kon alhamdulillah ne be mali janfa ka ken alhamdulillah nga kodo de be ne de sara ka min fam wa mo ni ngali ken ba fe nga fam mamun be mali kuna bi mun kele pew de be ko ne di ko ne de a chinya wi alhamdulillah akafo alhamdulillah no te ko chamangara de alhamdulillah ko chamangara alhamdulillah ko chamangara ala diko ko chamangara alhamdulillah ko chamangara alhamdulillah ne bora malla kata magan jamana la alhamdulillah uyem bunye alhamdulillah ka trophée dinam alhamdulillah nana malla man kumbanya wala udum alhamdulillah o kunye chokora bayinde allah akbar ngonte trophée ndaile ni matana ye kata dama puisque ne ka bunyete mali ka bunyedo allah akbar abana alhamdulillah amaso alhamdulillah kuma min fora fe o fora nyana asamere benangafo ukanji wala bonto inshallah ala yimindo osa alhamdulillah antorola demson mun nana fangata alhamdulillah ande undu alhamdulillah ande no undu alhamdulillah nenu de jar alhamdulillah fanga imeta domi wene de wele alhamdulillah nenu de siga alhamdulillah min kumbala alhamdulillah ya fo ne de yamba fe ka karita alhamdulillah ngwa kani ma te do were do aka ajogo la ninu mante alhamdulillah ko la dir do ma tleleni alhamdulillah na ni ya jena bula ta ka to ibulo min mala o yoyi alhamdulillah na e mo tlenta ko alhamdulillah baranime alhamdulillah anu me bala alhamdulillah ulu boray alhamdulillah ale boray ulu sigira alhamdulillah kabinu sigira do mi fa mbero min na sisa mo kelen tala ko ne no sigira alhamdulillah ini ma min masigi alhamdulillah aw mo kuma alhamdulillah fona tara fay alhamdulillah no te mo baw bla ni wona ani mangaki mangaki hali mo kelen tula ko alhamdulillah usigile to ko bayin tale no sigira ko no no tigila mo sigira allahu akbar wal ma ye nyoy Allah wal ma ye telephone ti nyoma allahu akbar yesra bet gene no che allahu akbar wala alhamd o ya tige masami ka sra te tige ne o mene alhamdulillah kulu time bla bana ala min ka sra te tige alhamdulillah ibe se ka ala madun ka sra de tige no ala time ko ta tige ما شاء الله تبارك الله ko ta tige الحمد لله
kuma ne bɛ n yɛrɛ ɲininka tuma dɔ la alhamdulillah mun kɛra alhamdulillah mun kelen pewu ma sha Allah ni tabarakallah mɔgɔ bɛ se k'o fɔ mɛ n b'a dɔn maaw bɛ yen alhamdulillah ne b'o dɔn bi ko tɛ koyi alhamdulillah fanga o fanga nana n'u y'a dɔn kumakan bɛ ne n'u cɛ alhamdulillah u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ k'a tiɲɛ alhamdulillah ka ne n'u bila ɲɔgɔn na ma sha Allah tabarakallah ka fara maa wɛrɛw kan alhamdulillah minnu ye politiki mɔgɔw ye mɔgɔw ko n da camancɛ la ma sha Allah maa minnu ye ne utiliser pour que ka fanga bi ma sha Allah u nana k'u bɛ utiliser ka fanga sɔrɔ ne ma sɔn Allahu akbar a alhamdulillah kɛra juguya ye ne n'u cɛ ma sha Allah u ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ma sha Allah ka ni denmisɛnninw n'u janya ɲɔgɔn na ma sha Allah u ye fɛɛrɛ kɛ ni bu ye u bɛ se ka amsiki kasa naam u bɛ n ka passeport minɛ n bɛ taa n sigi tuma dɔ la n bɛ miniti 30 kɛ sigi la u bɛ don yan fɛ u bɛ bɔ yan fɛ u bɛ taa u bɛ na n'u sago sera waati min u bɛ na passeport di yan bɛ taa Allahu akbar ni n bɛ don jamana kɔnɔ u b'a kɛ o kɛcogo kelen na o se in na ne y'a kɔlɔsi n nana mɔgɔ dɔ nana jalatigi don ale ye signalement di mais a m'a dɔn k'a fɔ ko anw y'a kɔlɔsi o tuma baara in bɛ teliya ouais ne yɛrɛ dabali banna an taara sigi avion kɔnɔ an nana se yan nka ne ye min faamu tuma min ni sera yan parce que ninnu tun bɛna na nka u ye danganiya sɔrɔ k'a fɔ ko ne welela n bɛ na u banna nali ma Allahu akbar ko in y'o bɛ yen Allahu akbar u bannen nali ma u y'a dabali ka ko in yɛlɛmɛ k'a kɛ jan ye ka ne bin a kɔnɔ o kuma ne nalen maa minnu bɛ kuma u tɔgɔ la ni jamana baara u t'a la maa m'u eli u tɛ baara la maa t'u dɔn yɛrɛ nka olu de bɛ kuma jamana tɔgɔ la o wulila an ka alimami dɔ bɔra yan a donna Algérie kɔnɔ nin heure la ani rebelles bɛ ka ɲɔgɔn ye u bɛ wari tila la ka sɔrɔ ne ma ɲɔgɔn ye u bɛ nin na u bɛ nin na u bɛ ne nin ma se ma ɲɔgɔn ye voilà u bɛ nin na u bɛ nin na ne ye kuma in mɛn Allahu akbar nka ala bɛna ko in bange cogo di Allahu akbar parce que ninnu de kun bɛna kɛ jan ye u bɛna n bila jan min kɔnɔ ni maliyɛn bɛɛ lajɛlen b'a fɔ k'u jɔ b'a la Allahu akbar nka ala ma sɔn Allahu akbar ala ma sɔn Allahu akbar wa makaru wa makara Allah wallahu khairul wallahu makirin khairul makirin Allahu akbar nin kuma in fɔra o dugusɛjɛ jamana ɲɛmɔgɔ o ye ne bisimila ne taara o bisimilali min na n bɔra journaliste ye ne ɲininka ayiwa jɛɲɔgɔnya min b'an ka jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ ne y'o fɔ nka ne yeli min kɛra o la k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔya ye ne bisimila olu dusu kɛɲɛ plan min tun dilanna u bolo u ma se k'o kɔnɔ o y'o ye kama u fitinana u ye mankan wuli ka ninnu ka ambassadeur wele ka taa protester k'a fɔ ko munna u bɛ mɔgɔ reçoit président b'a bisimila mɔgɔ min qui est hostile à la transition tubabukan de don heureusement d'ailleurs pas hostile aux autorités mais à la transition ale ye tubabukan de fɔ n t'a dɔn n'a ye kɔrɔ in faamu a m'a fɔ ko moi je suis hostile aux autorités a ko je suis hostile à la transition n b'a ɲininka ka mɔgɔ wɛrɛ ɲininka est-ce que nous allons rester dans une transition qui ne finira jamais de qui n'est pas hostile à ça jɔn b'a to jamana in ka to tan transition na taa fan t'a la ale ye ne jalaki n'o de ye ne hakili la o jalaki o kan ka se u yɛrɛw ma olu jamana b'olu de bolo a ye kuma min fɔ kuma in ye kuma ba de ye kuma in kɛra sababu ye ka girigara don jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ k'a sɔrɔ ko in tun t'o ye ne nana président ye ne bisimila a ye kuma fila de fɔ ɲɛna a ye n bisimila ko n y'i wele n ye misiri jɔ yan a ka bon ni Afiriki misiri bɛɛ ye ni haramayini bɔra a la Maka ni Madina misiri a ka bon ni diɲɛ misiri bɛɛ ye nka anw m'a dabɔ a ka kɛ seliyɔrɔ dama ye an ye kow dilan a kɔnɔ hakilimaw mufakiriw kodɔnnaw olu bɛ se ka ɲɔgɔn ye a kɔnɔ problème minnu bɛ an ka diɲɛ in kɔnɔ bi surtout silamɛya kunkan kan u bɛ se ka hakili jakabɔ ka mɔgɔw bilasira jango an ka jamana minnu ye saheli jamanaw ne y'a jateminɛ k'a fɔ i ye maa hakilima ye e ni yɔrɔ in ka kan o kuma i place bɛ yen
Alio fuli ka dira na ka fo ayo ma min be no recteur na be nyemgoyen ale recteur na ministre du mashallah ministre fana la ministre d'état Allahu akbar o de be yoro Nigeria mashallah aw be la contact la abe yoro kibari abele de funya mashallah o kera a flana point flana a funya akoni wele fana comme nana ne kum ya kan demsano kana no ya ka fama wa andem unu mamu fora nyonko ngu lasigi ka la decision nana kidal abana kala wara kana ketuni Allah be ka sabali bayi Allah ka kuin laje ka dlani hakili Allahu akbar ako peske ni jamana ni Allahu akbar ani mali Allah tengune be nyona Allah kilomètre bakele de man nyon ci frontière la kilomètre bakili la hawla wala quwwata illa billah wa kabila mun be mali korean fanfe ulu de be algérie tile bien fanfe Allahu akbar ube kankelen fo ube dina kelena ube funyona ube fam beledeni ke nyonfe Allahu akbar ko tse ka mali soro min kololo tse amma Allahu akbar on ta fe ka fam ko on tu duwe on ta fe ku toro ay naam asera yorola we ben membenke kata mo dota ka bahama Allahu akbar ko ay suna mo nyamo Allahu akbar Allahu akbar mo tamma sigi ka ke Allahu akbar uyoke Allahu akbar o tigla mo Allahu akbar ne limanana Allahu akbar na koy afora ye fotugo mi aye kele farida mashallah asara yorola mashallah o tigla mo tara jo ngam siri ko Allahu akbar ka foni mo ma yi dado jamana ko la ko politique ko fanga ni fanga ya mene suna mo kelen kana bo la hawla wala quwwata illa billahi al-azim o fora yi mo baba fen jaman kara ko num na ko bana asira mo ya ni ka posoni don kono ne ya kam siri ko la hawla wala quwwata illa billah alhamdulillah ala yen bo abele jelena masha Allah fana a posoni una fe mun kara ala yen bo ala alhamdulillah nete masha Allah ko akana deme ke ka segere mana ka fo deme te ma bulu abala di bulu wa man nasru illa min indillah Allahu akbar ne ya farabbema masha Allah ne ba ni ala fa ala kan ga jamna basi amin ala amin kan ga jamna hera cha amin amin dem zaman ala ka hakil nyuman du amin amin ala ka hakil nyuman du amin amin ala ka hakil nyuman du amin amin assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh ambal mamaliyon jamana kono jamana ko ka farafinna ani jana wabere kerengariyalenna imamu kan bo ana jonyo ani ala jon fengo fentukura imamu ko ala yere nyeda nyesiranya ko sana ala kara kanu ko son ni aka ci kanye min bora imamu yoro kala se jamana bimbela jilema ni wati na imamu lablala amena segi kata hotella ambi ala fo ka wali nyumando furakele min kera tli duru konnana sege segelo ni a fengo a fembela jile alhamdulillah rabbil alamin ni ala ka demenyi bana min yera bana min kundo ni ala te matise ka ma boala na alhamdulillah rabbil alamin imam bolen flas gilen be docteur sola ka bana dlande kan abina wuli ninga ta ka hotel la 600 amba fa alhamdulillah rabbil alamin wa shukr lillah hadi li ne maliyo ni yoroy donc inshallah abina kuma kan kelen fodron def nya flara kana amita inshallah